sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi tap stand ni mami ma fe ka wari ci kana mali kono nogoya la teliya la ani songo damatmedia tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la mi euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda. Anga bi baro bena ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baarayɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu be wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baarayɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Agence Dunia Travers Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la
ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye nanzarakan na u b'a fɔ ko dimanche utukalo ale tile 10 ye bi ye san 2025 fala ye ani kɛba don bɛ n'a dugujɛkan tɛ bi fana ye don dɔ fana ye tuguni fala ye an ka bi babu bɛna taa n'an ye Kidal a bɛ taa n'an ye e yɛrɛ tɔgɔma yɛrɛ ko a ye équipe kura dɔ sɔrɔ dɛ est-ce que nin tɛ ko Azerbaïdjan wa n t'a dɔn jumɛn ale bɔra Faransi balontan na sa kɛ ayiwa Musa Mara k'u y'ale fana bɔ Bamakɔ yan k'a bila ka taa Kulukoro Kasobon na bi Lansara waati dugu kɔnɔ kɛnɛ kibaruya kelen min bɛ yen bi ni a bɛ kɛlen don ka Mali bɛɛ labɔ an ye min sɔrɔ o la an tɛna o fana fɔ mɔgɔw ye parce que bɛɛ sigilen don ka ale de kɔnɔ bi kosɛbɛ président kɔrɔ n'o ye Modibo Keyita ye ale muso filanan ala y'o ka kalifa minɛ a la an na dɔ fɔ o fana na Segu an yɛrɛ fɛ yen Pelenkana denmisɛnninw kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda nin y'a la kumabaw ye ale ni seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na sa ja dɔ bɔra o ja fana an n'o kuma kɛ fala ye nin ye an ka kumaw la belebelebaw ye bi wulada in na sɔɔni sisan an b'a walawala bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min na. Fala ye kabi kunu sɔrɔ an ye kibaruya jatigintan dɔw ye kibaruya minnu ni bɔyɔrɔ tɛ u la a dɔw yɛrɛ bɛ maa tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛnnen t'a sanfɛ a bɛ tali kɛ min na o y'an ka jamana kɔnɔ kibaruya ye a dɔw olu y'u ka fɛlaw fɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye fangajaso fangadaraki n'a b'a fɔ ma tubabukan na ko tentative de coup d'état k'o tun bɛna kɛ Mali kɔnɔ fala ye anw bɛ tila waati min k'an bɛ taa dilan sɔrɔ fo ne yɛrɛ ye n ka telefɔni fa wa fajiri fɛ fana wulilen n'a sɔrɔ a b'o cogoya kelen na mɔgɔ bɛ ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ ko min kɛra waleya min bɛ sen na an tun ye min mɛn o tun ye sɛgɛsɛgɛliw ye kabini mercredi tɛmɛnen o baara dɔw kɔni tun bɛ sen na nka sisan min bɛ ka fɔ a la fala ye an b'o to ɲɛmaw bolo gouvernement mɔgɔw sigana siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye ko a bɛ kɛ mɔgɔw la furancɛ fangaw hali jamana minnu na ni sɔrɔdasi tɛ fangala ye sigana bɛ kɛ mɔgɔw la u bɛ minɛ nka a bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ayi u nɔ ma ye fɛn na u bɛ bila
donc an ye sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɛ bi a bɛɛ b'a yira k'a fɔ k'an ka gouvernement yɛrɛ de kɔnɔ an ka ɲɛmaaw kɔnɔ n'u yɛrɛ bɔra k'u dantigɛ ka mun fɔ maa caman tɔgɔ bɛ ka fɔ fɛn caman kɔni bɛ ka fɔ fana fala ye o fana tɛ tiɲɛ ye dɛ sɔgɔmada in na an taara Kati an donna kan kɔnɔ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka kɛlɛdaga tɛ yen bi an ma mun ɲɛmaaw wele olu yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko ko anw de bɛ ka nin fɔ olu ɲɛna ko sinon olu tun tɛ nin kalama yɛrɛ donc min ye kuma minnu bɛ ka fɔ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ko la Olomasiri Taba ɲɛmɔgɔ ko la Baru b'a nɔ na a bɛ k'a ka baara kɛ Sadio bɛ k'a ka baara kɛ Asimi b'a ka baara la Modibo Kone b'a ka baara la Jaw b'a ka baara la Wage b'a ka baara la Premier ministre b'a ka baara la ministre bɛɛ lajɛlen hali bi yɛrɛ baara dɔw fana kɛra gouvernement mɔgɔw fɛ fala ye u ka baara hukumu kɔnɔna na maaw bɛ k'a miiri min ye bɛɛ bɛ se ka bɔ fana k'a lajɛ ni ko tun bɛ yen a ti dogo Kati tɛ dugu ye k'i bɛ taa ko dɔ bundeli kɔnɔ k'a dogo maa la o tɛ se ka kɛ tuguni mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka ko dogo diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ye mɔgɔw bɔra n'a ye a sera yɔrɔ dɔ de la fɛn dɔ de yera a ko la o de y'a labɔ kɛnɛma ta n'o tɛ baara min don hakili la ka bɔ a bɛ ka kɛ basigi ni hakilisigi kɔnɔna na nka min bɛ senna fala ye min bɛ ka kɛ mun yɛrɛ don jɔn ni jɔn ni sɔrɔlen don ka minɛ o jɔn ta anw bolo nin waati in na o tigiw o n'o fɔbaw o y'an ka jamana ɲɛmaaw ye u yɛrɛ na bɔ k'u dantigɛ o la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye an kɔni bɛ se ka min fɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan an ka kɛlɛdaga fɛn fɛn bɛ yen a ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ yen an bɛ minnu dɔn sanfɛ fo duguma fala ye an y'a bɛɛ lajɛlen wele wa b'u ka baara la sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen b'a ka baara la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen au contraire sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ wulikajɔba de la bi sabula min ye bamanciwale kɛbaaw ye u kɛlen ka ko dɔw boloda ka ɲɛsin an ka yɔrɔ dɔw ma o baaraw yɛrɛ bɛ senna bi armée bolo kosɛbɛ hali an bɛ ka ɲɔnɔ mara min fɔ ani Segu marabolo kɔnɔna ninnu na sɔrɔdasiw bɛ baaraba de la yen kunun ni kunna sini maa minnu b'a yɔrɔ la u bɛ se ka a kuma sɛbɛntiya baaraw bɛ senna yaasa sɛnɛ kɛra yɔrɔ yɔrɔ la olu yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min ayiwa min ye nin ko in kɔni ye nin y'a worobilaranjura ye nka ko k'a ɲɛdɔn k'a ɲɛfɔ karisa de minɛna karisa kɛra tan nin de bɛ senna a bɛ kiiri tigilamaw de bolo wa a bɛ jɔnw de bolo an b'o to ɲɛmaaw bolo fala ye n'u yɛrɛ bɔra don min ka kuma anw na sɔrɔ k'o lakali sabula n y'a mɛn i ɲɔgɔnna kunnafoni dila tɛ dɔ de b'a di fana ma i ka ɲininiw n'i ka wulikajɔw senfɛ donc n'o o sabancɛra an ye tuma min an n'a fɔ mɔgɔ ɲɛna nka an kɔni bɛ min fɔ a bɛ maaw ɲɛna k'a bɛ cogo min Bamakɔ baara bɛ ka kɛ hakilisigi la Asimi b'a ka ko kɛ cogo min na karidoyaw fɛ a y'a kɛ ten bi Sadio ninnu bɛ fɛn minnu kɛ bɛɛ lajɛlen ka ko k'a kɛcogo la Modibo Kone n'a ka cɛdenw b'u ka baara la i n'a fɔ kɔrɔlenw b'a kɛ cogo min an bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna pour que u ka se k'a ko faamuya a tɔ sa min ye a maa minɛmayɔrɔ n'a a maa bilamayɔrɔ ye fala ye u yɛrɛ na bɔ ka dantigɛli ko la waati nataw la an kɔni sera ka min sɔrɔ a kan o de ye nin ye k'a fɔ k'an ka kɛlɛdagaw la ko b'u nɔ na sɔrɔdasi ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen b'a ka baara la wa o de bɛ ka wulikajɔw labɛn fana yaasa an ka dugudenw dɔ bɛ se ka fara u ka basigi ni lafiya kan cogo min na kuma jatigintan minnu bɛ yen maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la kunnafoni di yɔrɔ ɲɛnamabaw b'an ka jamana kɔnɔ kunnafoni dila ɲɛnamaw fana b'an ka jamana kɔnɔ a mana kɛ heure o heure ye fala ye ni kuma minnu fɛn minnu kan ka fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ baara kɛ cogo min na Sigma bɛ yen ORTM bɛ yen Lesor bɛ yen gafe dilaw bɛ yen bɔlɔlɔ sanfɛla baarakɛlaw fana bɛ yen fala ye danaya kɛlen don maa minnu na u na bɔ ka lakali kɛ bɛɛ lajɛlen na se k'a faamuya nka nin waati in kɔni na min t'an bolo an tɛ se k'an da don o la faamuya bɛ hakɛto bɛ kuma na an bɛ sɔrɔ ka taa e fa fɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita
u ma ɲina ɲoro di sahel maaw kɔ ka taa se kolokani jijeni fɔɔ ka taa se bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyan aya falai nya fa na cogo min na wolomasiri tabaw b'u ka wuli ka jɔ la dugu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o bɛ Aguelok ko masuruna na n'o o ye barrage victime maaw ye ni bintara kɛ olu kan ni waati laban in na fana Bamanchɔrɛn juga wale kɛbaw kɛlen ka taa jatigɛ ɲɛsin u ma o hukumu kɔnɔna na sa min ye maa damadɔ kɔni olu kɔni kun taara ta ye a b'a fɔ min ma ko enlèvement bi karidonya in na sa Mali wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ u ni sous-préfet n'o o ye Tajamar kɔnɔna na sous-préfet ale ni Aguelok yɛrɛ cercle kɔnɔna fana o fana préfet u bɛɛ lajɛlen u fara ɲɔgɔn kan fala ye ka taa min ye barrage maaw ka taa u hakili lasigi k'a f'u ɲɛna sa jamana bɛ baara mun na nin waati in na a kɛkun ye olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na wulikajɔ ni bingali min taara ka ɲɛsin u ma wolomasiri tabaw u y'a dɔn k'a fɔ maa minnu y'a kɛ u bɛna wulikajɔ kɛ min ye armée yɛrɛ ye ale farala sous-préfet kan ka taa dɛmɛ taga don ni maa ninnu ma min maa minnu bɛ bi n'olu bɛ degun kɔnɔ n'u jasiran bɛ u kan kosɛbɛ sigida ninnu kɔnɔna na k'a yirula k'a fɔ ko u ni jamana ɲɛmaaw kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fanga ale na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sa u ka lakana bɛ se ka sabati cogo min bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka na cogo min na du minnu bɛ yen sa ni degun sera olu duw ma denmisɛnnin minnu bɛ yen sa olu minnu dɔw bɛ yen olu dɔw n'u ka minɛnw kɔni ta sa yaasa cogo min na sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn bɛ se ka sɔrɔ yen u bɛ se ka lamara yen yɔrɔ cogo min na nin waleya min filɛ nin sa u bɛ tali kɛ ka kɛ ni dugudenw yɛrɛ ka laɲini ye laɲini min b'a to u bɛ se ka kisi Bamanchɔrɛn juga wale kɛbaaw ma cogo min na ka dugu yɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ u la u ka dugu ale kɔnɔna na ani u ka sigida o kɔnɔna olu hukumu fana kɔnɔna na fala ye kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o ye le soft ye ale y'a fɔ bi wulada in na sa ko min ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara na ale minɛna uti kalo tile fɔlɔ cybercriminalité min b'aw fɛ k'a bila kaso la yan'a ka kiiri don cɛ n'o ye septembre kalo nata tile 28 ye Musa Mara k'a kɔni bɔra Bamakɔ ka soboma la bi Lansara selilen kɔfɛ ka taa n'a ye Kulukorokaw fɛ yen min ye kasobon kɔlɔsibaw olu ye o baara sigi sen kan fala an bɛ taa CPI kɔnɔ ko yalama ko CPI mandiya ni daraja min tun b'a la ko nin ye o bantɔ ye wa CPI procureur n'o ye Karim Kan ye Karim Kan ko nin waati in na kɔni kajibina nkalon talen don ka d'a la bingali musow ka o kuma bɛ ka ɲɛfɔ ka ɲɛsin a ma waleya minnu filɛ nin sa n'o kɛlen don ka maaw dabali ban kosɛbɛ o ye k'a fɔ nin procureur lakodɔnnenba in a kɔni tun b'a fɛ ka bɔ ni ko ye san 2024 mɛn kalo kɔnɔna na waati min na sa ale yɛrɛ tun ye labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ko yaasa ka se ka mandaw k'olu ɲɛsin Israɛl ɲɛmaaw ma maa minnu ye kɛlɛ jugu ta ka ɲɛsin sifinnakaw ni denmisɛnninw ni maaw ma Gaza fanfɛla la o wulikajɔ n'o baara tun b'a bolo kolo min na sa min ye nin ko in kɔni nana dɛndɛrɛ a kunna koyi politiki maa diɲɛ kɔnɔna na min ye diɲɛ magobatigiw ye diɲɛ senkolaw ko ko fo ka taa sa ni Ala y'a ci don o don k'a fɔ ko a bɛ manda bɔ ka ɲɛsin Israɛl ɲɛmaaw ma k'u na a bila min ye degun bolo kɔnɔna na fala ye kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o ye Middle East ye olu y'a yira sa ko Karim Kan kɔni ko a ye degun ta ka ɲɛsin a ma koyi Ngilɛw ni Israɛlɛnw ka sonaldoma min bɛ yen o yɛrɛ y'a fɔ a ɲɛna ko n'a ma farati k'u bɛ min ye CPI yɛrɛ ci bɔgɔbɔgɔ wa ale yɛrɛ fana o b'a bila sen sabara kɔnɔ min ye minisiri kɔrɔ dɔ fana bɛ Ngilɛw fɛ yen o fana y'a yir'u la ko min ye Angleterre ye ni CPI tora k'a fɔ ko a bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Israɛl ma k'u b'u sama ka bɔ a kɔnɔna na pewu bi u b'u sama ka bɔ sini wa min ye CPI ye a sigikun tɛ o ye Amɛrikaw ka sénateur dɔ fana a bɛ n'a fɔ o fana ye kuma fɔ k'a yira sa k'a fɔ ko CPI kɔni sigikun yɛrɛ ye min ye o ye jamana minnu bɛ yen n'o ye farafinna jamanaw ye u k'olu de kiiri min ye Israɛl ɲɔgɔnnaw ye u k'olu ye k'u to yen min ye CPI ye a yɛrɛ kɔnɔna na bi a yiralen don k'a fɔ sa ko min ye bagabagaliko kɔni talen don ka ɲɛsin a baarakɛlaw caman ma fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɛ ka duga kow la u ka kibaruyaw bɛ sɔrɔ cogo min n'u bɛ baara kɛ cogo min a bɛɛ lajɛlen karilen don a kun kan nin waati in na sabula diɲɛ seleke naani maaw olu y'a yira CPI maaw la olu ka kiiri so don n'olu ye min fɔ a ye u b'a kɛ o cogo fɛ procureur Karim Kan a tɛ se k'i kangaranga olu ma koyi a kana sanga olu ma n'olu tɛ filan ye min ye CPI kɔnɔna na bi maaw fana wulilen don k'u jɔ fala ye minnu b'a fɛ ka procureur in yɛrɛ senkɔrɔma cɛ ka bɔ yen k'a bɔ k'a bin a ka tiɲɛ k'o kɛ nkalon ye a bolo
ka lagosi ta ka ɲɛ s'a ma yaasa Israɛli u bɛ se ka cogo min na wulikajɔ kana kɛ o la min ye waati kelen kɔnɔna na CPI kɔni san 20 tɛmɛlen a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka kow bɛɛ lajɛlen o bɛ ka ɲɛsin farafina ɲɛmaaw de ma koyi farafina baarakɛlaw farafina jamana ɲɛmaaw farafina maa minnu bɛ yen n'u olu sɔrɔla jo sariyaw la sɔsɔliko hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni kɛra maa sugu sugu ye u bɛ lajaba ka taa n'o ye CPI la ko tuma na ko a kɛra kiiri fanfilama ye sa wa kiiri min kan ka kɛ fiɲɛbere ye k'a kɛra bere kelen ye ka ɲɛsin farafinakaw ma min ye CPI ye nin waati in na min ye farafina ye maa minnu bɛ yen ni olu ye olu kɔni minɛ jɔnya mara la ko olu de y'a yirula sa k'a fɔ k'u olu b'u sago de kɛ wa CPI a bilama bonya ni karama ni danaya min kun dalen don a kan ko n'a ma farati ko e ko fɛɛrɛ tɛna sɔrɔ a la wa min ye farafina jamanaw ye k'u yɛrɛ bɛ se ka bɔ jɛkulu in kɔnɔna na koyi sabula tɛgɛnɔ bilalen don sɛbɛn min na o b'a yira sa k'a fɔ a kan ka baara kɛ danaya ni tilennenya min kɔnɔna na ko o tɛ a kɔnɔ tuguni bibi in na ko nɔrɔbilaba a bɛ sɔn ka sɔrɔ CPI la fala ye ni o ye cɛncɛnfuga jamanaw ye AES jamanaw olu yɛrɛ y'a yira sa k'olu yɛrɛ bɛna cour pénal dɔ sigi sen kan min bɛ jo sariyaw o baaraw kɛ farafinakaw kan ka u bolo don o de kɔrɔ k'o sinsin bi k'o sigi sen kelen kan o la sa min ye Londres ye Washington ani farafina diɲɛ duguba tɔw u tɛna se tuguni k'a fɔ k'u bɛ ninnu don donda fɛ k'u bila sira kan sira min man di u ye o la min ye CPS CDH ye ni Afiriki kɔnɔna yɛrɛ la yan bi Mali Burkina ni Niger n'u y'o kurumokarili baaraw daminɛ k'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔli baara kɛ ka ban ko a na kɛ tare ye koyi ko sabula min ye kiiri tigɛcogo ɲuman ye ka kiiri tigɛ tilennenya ni laadiriya kɔnɔ sariya ka kɛ fiɲɛbere ye ko ɲɔgɔn bɛ sɔn ka sɔrɔ o kɔnɔna na ka tɛmɛ CPI bilama in kan ko wa ko CPI fɔnkɔ ɲɔgɔn b'a kɔnɔ ko yalama k'a bɛna bɔ o la wa don nataw ni waati nataw olu dɔrɔn de bɛ se ka o yira an na nin waati in na Falaye Bafulabe olu ka dugu kɔnɔna na dugu yɔrɔ min yɛrɛ dɔnnen n'o ye kosɛbɛ n'o ye Mali Sadio ye Mali Sadio k'a ye ɲɛda kura sɔrɔ koyi waleya in kɛra maa min fɛ sa o ye Mali Sako ye Mali Sako ale de y'a ye sa k'a fɔ ko Mali Sadio kɔni jɔyɔrɔ ka bon Bafulabe kɔnɔna na kosɛbɛ min ye monument min don sa ale kɔni lajɛlen don Mali ani fɛn minnu kɛlen don k'a lakoori k'u ye o yɛlɛma ko ye k'o dilan k'o cɛ ɲɛ kura ye o la sa min ye Sakokɛ Mali Sako ye Fili Jalo ale y'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an ka jɛ k'a lamɛn hakilina in nana cogo min Mali Sadio ma ye mɛ ɲɛ ne bila ka a labɛn a ko fɔlɔ an bɛ barajuru bɛ Bafulabe dɛ donc Bafulabe ka juru b'an Bafulabe ka den bɛɛ la a ka juru bɛ maliyɛn bɛɛ la faso de den ɲumanya Bafulabe kanu o de y'a to ne yɔrɔ in labɛn m'a labɛn k'a fɔ politiki ko la m'a labɛn ko tɔgɔ ɲini na n y'a labɛn de Bafulabe kanu parce que n'i y'a mɛn Bafulabe Mali Sadio de don donc ni Ala ye an garijɛgɛ don a la dɔ nana ka o baara daminɛ fo ka a bɛɛ kɛ to ni min mana to ni Bafulabe ka den dɔ sɔrɔla k'o fana dilan moi je pense que o ye Bafulabe kunkɔrɔta de ye parce que n'i y'a lajɛ n'i donna Bafulabe i bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ min ye o ye Mali Sadio monument de ye donc yɔrɔ in tun bɛ cogo min franchement a tun cɛ ka jugu kosɛbɛ o de y'a to ne hakilina ta selu 22 septembre la n kɔni Ala ye n dɛmɛ yanni 22 septembre l'an 2025 tɛ n ko n bɛ yen labɛn Ala dun y'a nɔgɔya n ye yen labɛnna hali n'a ma kɛ bɛɛ sago ye a kɔni ka fisa ni kɔrɔlen ye quoi voilà o de y'a to n ye yen labɛn ne yɛrɛ denw association b'i bolo Faransi association tɔgɔ dalen bɛ Mali Sadio n denmuso Fulanja Juga Sakɔ ale de y'a présidente ye Jɛnɛba Tarawele ale ye Bafulabe musow ka président ye ale ye n dɛmɛ 10 000 francs CFA n den ninnu ka association Mali Sadio olu ye n dɛmɛ 25 000 francs CFA ni o bɔra la mɔgɔ kelen ka dɔrɔmɛ kelen t'a la mɔgɔ kelen man dɛmɛ fana mɔgɔ ma hakilinata fana di yan n'i y'a ye ne yɛrɛ dusu ta ka nin kɛ parce que président yɛrɛ ye denmisɛnnin de ye a y'a yira ko Mali kura bon n'i ko Mali kura kɛwalew de bɛ se ka kɛ Mali kura ye
n'i ko Mali kura baara ɲumanw de bɛ se ka kɛ Mali kura ye, n'i ko Mali kura hakilila ɲumanw olu de bɛ se ka Mali kɛ Mali kura ye, sinon Mali tɔgɔ in bɛ yen dɛ, i y'a mɛn. Donc faut que u bɛ ka o faamuya, mun b'an kɛ an bila Mali kura kɔnɔ bɛɛ bɛ se dɔɔni mɛn na a ko kɛ, o de dusu y'a to ne ye nin ta ko n fana jɔyɔrɔ ye min ye ka Malisa jɔ place publique ye Bafulabe ni o ye Bafulabe vitrine ye, ko n fana bɛ n seko kɛ k'a dilan dɔɔni. Donc n bɛ transition mɔgɔ bɛɛ fɔ, membre gouvernement b'a bɛɛ fɔ, n bɛ président Assimi Goïta yɛrɛ n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la, hali bi ba k'i janto Bafulabe na, a k'i janto Bafulabe na, Bafulabe sɛgɛnna a ɲanina, mun y'a sɛgɛn mun y'a ɲani o ye sira ko ye, sira tɛ Bafulabe bolo dɛ. N'an bɔra Bafulabe an bɛ taa Segu, Pelenganakaw an bɛ t'olu fɛ, sifinw ka tɔn min bɛ Pelengana, ale ni tɔnjɛkulu minnu bɛ yen a n'u dɛmɛbaaw olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa Pelenganakaw bɛ se ka lafiya cogo min na sa bi karidonya in na n'o ye utukalo tile 10 ye, dingɛ minnu bɛ yen ni sanji bɛ tɛmɛ o fɛ u y'olu dingɛw labɔli baara daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pelengana yɛrɛ mairie kɛrɛfɛla la n'o ye Pelengana Sud ye, o mairie kɛrɛfɛla la waleya in sa a baara bɛna kɛ cogo min o ye sa ka se ka sanji ale ji kɔni kana taa sigi bɔgɔ ka yɔrɔ la min ye ji tɛmɛ sira kɔrɔ minnu bɛ yen sa k'olu fana bɛɛ lajɛlen larawuli o mana tɛmɛ ka bɔ yen ka yɔrɔ yɛrɛ fɛn lajɛlen saniya fana min ye yiri minnu ni fɛn minnu bɛ yen ka se ka olu tigɛ sifinw k'u yɛrɛ ye u ka sigida lakana baaraw la k'a kɛ kun ye o ye sigida ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min sifinw ka tɔn n'o ye conseil communal ye sa a ko ko a n'a dɛmɛbaga minnu ye nin baara in kɛ k'u bɛna u jija sa k'u cɛsiri samiya in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min kɛra salon ko Pelengana o ɲɔgɔnna kana kɛ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ka baara kɛ i ka sigida i ka kin i ka bɔlɔn k'i hakili to o la waati ni waati u na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka se ka baara sigi sen kan seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na kalo kalo denfa dɔ bɛ sugandi Zenta o ye Sherifu Keita ye Sherifu Keita ale ye maa min ye sa seko ni dɔnko tigilamaa don an ka kalanfa belebeleba don ja min bɛ sa n'o ye Olukunumula ye n'o o ye Unukotela ye o ja in o bɔli hokumu kɔnɔna na sa ale kɔni ye maaw wele komi nin kalo in denfaya bɛ ale bolo ka kɛ ni Asimi ale ka laɲini ye sa min ye Mahmud Dafe ale tɔgɔla maa min tun bɛ sa o y'a ka chef de cabinet n'o o ye Nuwanso ye Nuwanso fana kɛrɛfɛ sa ministre so yɛrɛ baarakɛlaw caman tun bɛ yen Famara Berete ale fana tun bɛ jabɔ in kɛnɛ kan Jani tɔgɔla a ye min sɔrɔ an ka jago filɛ muso bɛ jɔyɔrɔ farafina sigidaw kɔnɔ yaasa ɲina kana kɛ musobaw minnu ye wulikajɔw kɛ farafina lapasali kama o de la Sherifu Keita o ti kalo denfa san 2025 segin dɔn san kɔnɔna a ye jabɔ surafirikɛ muso minnu n'a ye wulikajɔw kɛ ka farafindenya lapasa ni ɲina tun ka kɛ muso in ka muso jɔyɔrɔ yira an ka diɲɛnatigɛ la an bɛ kɛ fɛn fɛn ye musow fana don bon donc ni muso dɔ ye baara ɲuman kɛ a ka ca ni san 100 ye a ye baara kɛ ka i yɛrɛ di jamana baara ma bon ka kɛ Afrique ambassadeur ye Amérique a ka ca ni 100 ye bon ko baaraba bɛ kɛ an ka ɲinɛ kɔ Sud-Africains yɛrɛ tun ɲinɛna muso nin kɔ u ɲinɛna kɔ hali u tun t'a dɔn a su donna yɔrɔ min na ne de ye muso ni Sud a ka kaburu ne de y'a retrouvé foyi tun t'a kan bin gansan de tun do ten tu de tun do an ye san 1 tila de kɛ pour ni cimetière département an ye baara de kɛ 1 an et demi pour ka kaburu retrouvé a tun tɔgɔ ko Nokotela Dube y'a mɛn a wolola 1873 o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ma coloniser yɛrɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ Mali ma coloniser yɛrɛ fɔlɔ donc ale tun b'a fɛ déjà farafinna ka yɛrɛma yɔrɔ ɲa o de tun y'ale ka miiri ye déjà 1900 fin du 19e siècle a ka miiriya tun ye Afrique ka libéré bon mɔgɔ min ye nin baara suba kɛ k'a fɔ an ka ɲinɛ o tigi kɔ a man kan ni ja in ye sewa ani kunkɔrɔta de ye an ka jamana musolakaw bolo h'a ka ja musoba minnu ni olu bɛ seko ni dɔnko bunakun kɔnɔna la baw musow ka wulikajɔ ko ni sankɔrɔtali ka kan nisɔndiyalen don wulada in na parce que n ye Sherifu Keita ka film ye n ye Sherifu dɔn a bɛ san 40 bɔ n b'a dɔn Sherifu ye cɛ ye a cɛsirilen don baara la mun yɛrɛ ye documentaire ka taa ɲɛɲini
Chérif bɛ taa ɲɛɲini de sa propre poche. C'est tout simplement parce que amour min b'a kɔnɔ ka taa baara in fan fɛ. Ne kɔni bɛ min fɛ jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ an ka documentaire qu'on aille fouiller u ka an bilasira dɔɔni an ka taa recherche kɛ Biton Cheikh Oumar Tall parce que fɛn caman fɔra ce ne sont pas des réalités an ka taa a kɔnɔna na ka taa ɲɛɲini k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'u ka tɔnbuw ye u bɔra yɔrɔ min na k'o ye k'a fɔ an ka kanw na bamanankan filakan kɔrɔbɔrɔkan nouvelle génération minnu bɛ nalen u k'a ye. San 2025 seko ni dɔnko san mun sigira an ka jamana ɲɛmaa Général Assimi Goïta fɛ a baaraw bɛ ka lawaleya seko ni dɔnko minisiri so o maa minnu n'u y'a yira k'a fɔ u labɛn bɛ diɲɛ don o don Mali dɔ fɔ Mali cɛba minnu ye baarabaw kɛ u tɔgɔ ka to tariku la yaasa u ka misaliw ka kɛ filɛliyɔrɔ ye sifinnakaw ma ka ɲɛtaa sira ɲumanw bɔ. An bɛ Serifu fo k'a Keyita a ka wulikajɔ ni cɛsiri la. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ an ka ndolancilan bɛ n'o ye Falaye Sako ye k'ale taara Azerbaïdjankaw fɛ yen nin waati na tun bɛ Faransikaw de fɛ yen Montpellier u y'a yira sa k'a fɔ ko a n'olu kɔni ka baara banna Azerbaïdjan bi yɛrɛ de u y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'a ka transfert kɔni ko sigira sen kelen kan k'o kibaruya di maaw ma. Mali ale ye maaba dɔ kɔni taariya da n'o ye an ka président kɔrɔ Modibo Keyita ale furumuso Fana Jalo ye. Fana Jalo in ale yɛrɛ kɔni tun ye maa ye maa min kɔni tun bɛ dogola koyi ale tun tɛ sɔn fiyewu k'a yɛrɛ yira kosɛbɛ maa min don sa a fatura k'a si to san 80 ani san 2 la janaja o kɛra min ye Mali ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen farajɛla fanga nalen min ye Asimi ninnu ye yan'u ka baaraw daminɛ u taara ka t'u ɲɛ d'a kan k'a lajɛ ka taa fo k'a waleɲuman dɔn waleya minnu bɛ a fɛ sa ka se ka olu dɔn ka miirinabaw k'olu faamuya muso min kɔni kun don sa a kun cɛsirilen don kosɛbɛ président Modibo Keyita ale nɔfɛ baaraw la min ye maa kofɔlen ye sa a ka janajaw kɛnɛ ka taasibilaw caman kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ani maa mafalenbaw taasibila in fana kɛra miirinajigi ye miirinajigi min ni hakilina min tun bɛ a la a ye waleɲuman dɔn minnu kɛ yanni a ka fatu ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ye jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen bi ni olu ye baara kɛ k'a daminɛ Musa Bina fo kana se Asimi ninnu ma u ye waleɲuman dɔn min kɛ u ka denbaya ye a n'a mɔdenw n'a tulomasabaw n'a fufafu olu bɛɛ lajɛlen cɛla sa a kɔni tun bɛ to ka o baro n'o kumaw u bɛɛ lajɛlen fɔ Fana Jalo an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ wulada in na taa Falaye an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya kura minnu mana na sɔrɔ k'olu da mɔgɔw tulo kan an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ a k'an bɛn sini. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da.